Subhanahu wa ta'ala dele ala ka hereka nawi ambo fuka wala nyundo kren ala aw mun sogolin be ni wati na shirifla jabarani sanfela la andame kene kono ka Allah subhanahu wa ta'ala dele ala ka kisina ka hina na ka barka jidile ala ka o kenen aw bela jilen kan dogo kun temenen ko an kumana nin kene kelen konna na fen kan fen mi na nafa buena kosobe an balma muso fe ne madam Dambele Kumba Tangara la selin konna na wati sira ka soro bara ma kunche anyele di do ma ka fo ni ala na kira sona ma jemuka ngamena atola si awye ala sona ma bi ame fe ka jemuka akuma ka bela jelen la si awye wasa mimbe dugu kono bi ani kololo munu be dugu konna na bela jelen ka se ka afamia dongo dogo kun timani an kuma na subhanallah masinka ni abi fama ko interneti na kum mi bala an balma muso serama ni oye kumbai funangani min kara sababu ya yere ka Facebook ko kiriya aya to fo ni réseau to ni WhatsApp ni kata YouTube na dasera ni bela jelema a kriera samina ani atigere aya kriye ni hakilina munu ye adasera bema adasera fana nafa mi mise ka surala doni ngini sira kan ay dofo wala hay sisa anya kanu ka jemu kain ka tola seni awiye Facebook walma WhatsApp bi abika kololo min lasi jemama akaseka adasoma wala yani anga kuma dama amafo madam Dambele aja Kumba Tangara in nyontuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jallo ambe ala tanuka fuka barkada masan mamba mi sonaka bira nene au bela jelina amba fuka alhamdulillah rabbil alamin ambe shitane amba genka bokene inkono amba fauzu billahi minash shaitanir rajim bi kadun réseaux sociaux ko kono ni ode subhana mansinye akelendo ka chieli mi se amma akelendo ka Dambela gosi mi se amma akelendo ka mabala goshi mi se amma onanyo ni anyanda do ola ka jamala famnya jamaka se ko famu wale jugi an kelen se ka abla kerengere ni ala andum hakilla o ibara na fama bade jallo yani anga don kuma konna na awira kunyebe bi kenen wasalembe ni demfaw ni demfaw chamai mimbe beka be kenen konna na wala sa beka do defo be fami fe ka du konna na ikasigi dala wasa ka siga dilani ke wala kuma bi ame fe ka doni do harisi san subhanallah masi yalma abeka kololo jumesi diema bi ambe haketo ni flebagaw ni lamebagaw fe kadaka subhana masi wale munu baka tumado ni ki ba do dabri ka fo familiarity soro ala donc anga wala ka fo nyogonyi amunu be ka walo ke anga seka anyere bashi ka anga fion ku bo ana jango chugo mina an Dambe akatu ana kadaka emission ye Dambe Kennedy hada made kan ki Dambe la koloshi hada made kan ki bokolo la koloshi hada made kan ki yere ba kuna koloshi kadaka ba manan kote ma ikane ni dungo ko beke ni dungo ko beke bi to adawla tuma dawla alaka anki si oma jallo subhana mansin akololo akabun kosobe ambi domine ko bi nanya jatemine ni kalo flalaba ina ka damne décembre janvier la kanabla bila ko chama kera subhana mansin sanfe nango réseaux sociaux na be Mali Dambela goshi abe Mali tabolo chama na goshi hali ni mamunu etele jabarani na je suro angoro chemseni do mo nanu jera ka bibogotigini doka ubeka biaka wati mu ya filmer fana ka klaka bla subhana mansin sanfe donc faut ka nene karina san donc oba ira ka fo ambe ka flan Dambe makosobe ni meni bela jonodo e bala ne bala ambe bala kadaka de la dam ko nyuma aleto doni da sugu fe oh aywa jallo ni yo jatemne suro dro dem seni nunu mine na ubora telela uyake musomina yaro dondo do bade do dondo dom sode do dondo dom mam sode do uya Dambela kari non seulement uya ka horonya chie uklala tuku kaira jiela basa tumadola ni binkerika
a kuma bɛ se ka mɛn nin ma tɛ se ka bolosi ko karisa de don mais ni bingani bɛ ka kɛ ka waati min o filmera k'o bila subahana mansin sanfɛ diɲɛ maa y'a dɔn ko e karisa de don yaro y'a danbe lagosi donc o b'a yira k'a fɔ subahana mansin fɛn cɛjugu don Jalo o ye kɔlɔlɔ belebele dɔ ye donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ kɔlɔlɔ don est-ce que tubabu minnu yɛrɛ y'a créé o olu yɛrɛ ti kari ka nin baara sugu kɛ o u ti kari ka nin kɛ donc o siratigɛ kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ réseaux sociaux a ma faamuya anw fɛ yan an ka jamana kɔnɔ wa an bɛ k'a kɛ ka an yɛrɛ danbe lagosi an bɛ k'a kɛ ka tiɲɛli kɛ o y'a dɔ ye dɔ wɛrɛw fana bɛ yen tuguni tuma dɔw la i bɛ taga sɔrɔ mɔgɔw bɛ lahala dɔ la jama man ka lahala mun ye u b'o fana ta u b'o fana bila réseaux sociaux kan a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dontɔ ye kaburu kɔnɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ nimakara na waati min a bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ jangaro gɛlɛn dɔ la waati dɔ la mɔgɔ man kan ka fɛn min ye o bɛɛ kɛra réseaux sociaux sanfɛ fɛn ye donc Jalo ni bɛɛ lajɛlen ye a kɔlɔlɔ dɔ ye minnu yɛrɛ kɔlɔlɔw la juguman ye ka da ka ninnu de bɛ an danbe la gosi ninnu de b'a to ni diɲɛmaa y'a ye u b'u yɛrɛ ɲininka yali maliyɛn ye mun maa sugu ye fɔlɔ n'i kun bɛ danbe ɲini i bɛ na Mali la fɔlɔ n'i bɛ silamɛya ɲini i bɛ na Mali la fɔlɔ n'i bɛ hinɛ ɲɔgɔn na ɲini i bɛ na Mali la fɔlɔ n'i bɛ kotɔ ɲɔgɔn ta la ɲini i bɛ na Mali la mais est-ce que bi nin bɛɛ tɛ ɲini ka tunu an na wa nin bɛɛ bɛ ɲini ka tunu an na o kuma a ka kan an ka an janto an yɛrɛ la a ka kan an k'an kɔfilɛ a ka kan an ka segin so a ka kan an n'an denw ka to ka kuma sango subahana telefɔni bɛ an den minnu bolo an k'a lajɛ an bɛɛ k'a kɛ an kungo ye an n'an denw ka kuma an k'u la faamuya ni tubabuw ko k'u sensibiliser bɛɛ ka to i ka hukumu kɔnɔ nafa wɛrɛ bɛ subahana mansin na ka sɔrɔ nin si tɛ ka sɔrɔ i m'i yɛrɛ lebu i ma maa wɛrɛ lebu i m'i ka jamana faama lebu i m'i ka jamana dɔnnibaga lebu i ma dankari k'o foyi kelen kɛ réseaux sociaux sanfɛ nafa wɛrɛ b'a la ka sɔrɔ o si tɛ mais n'i ye anw ta jateminɛ bi a kɛra dankari yɔrɔ ye tuma dɔw la i bɛ dɔ kunkolo tigɛ ka t'o bila dɔ photo da la o b'a sɔrɔ o dimiya b'i la i bɛ dɔ kunkolo tigɛ ka t'o bila dɔ camancɛ da la k'o bila réseaux sociaux kan k'a fɔ k'a bɛ ka manamana ko kɛ k'a sɔrɔ a tɛ dɛ montage de ye a kɛ i b'o ye yan de donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ réseaux sociaux kɔlɔlɔ caman de bɛ a la Jalo nafa min b'a la mɔgɔw ka se k'a dɔn ka nafa sɔrɔ sira in ka baara kɛ ni o ye inchallah Jalo nafa fɔlɔ-fɔlɔ min bɛ subahana mansin na Facebook internet a n'a tɔ bɛɛ lajɛlen Jalo a nafa fɔlɔ yɛrɛ la kalan k'i yɛrɛ la dɔnniya k'i yɛrɛ la kalan ni ne sigilen filɛ émission min na sisan ni Jose y'a filmé mɔgɔ min ma se ka Sirifila télé lajɛ n'a bɛ subahana mansin sanfɛ a kɛra YouTube ye a kɛra Facebook ye o bɛ se ka e ni ne ye émission in na donc a b'a lamɛn a b'a lajɛ a b'a ka nafa sɔrɔ a la o ye a nafa dɔ ye nafa wɛrɛ jumɛn b'a la tuguni Jalo sisan n'i y'a jateminɛ baarako gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ an ka denmisɛnnin timinandi caman bɛ yen sisan u kɛra commerçant ye Facebook sanfɛ u kɛra commerçant ye WhatsApp sanfɛ u kɛra commerçant ye Viber sanfɛ u b'a fɔ Facebook suguni WhatsApp suguni sanni feere o caman ba o de bɛ ka k'a sanfɛ sisan an ka denmisɛnninw fɛ Facebook suguni WhatsApp suguni Viber suguni o y'a nafa dɔ ye Jalo nafa wɛrɛ jumɛn b'a la Jalo i bɛ se ka baara ɲini a sanfɛ ka baara sɔrɔ a sanfɛ page dɔw bɛ yen nɔ Jalo baara ko kuma dɔrɔn de bɛ fɔ a kan donc i kalannen don i tɛ baara la i sigilen don i bɛ kamana gana i t'a dɔn i bɛ t'i ka baara ko fɔ yɔrɔ min i t'a dɔn i bɛ taa ɲini yɔrɔ min na donc yanni k'i sigi ka photo juguw lajɛ ka kumakan juguw ladilan k'u bila a kɔnɔ don baara ɲini page in kɔnɔ n'i donn'o kɔnɔ Jalo a dɔ bɛ dɔ la i ni garisɛgɛ bɛ bɛn ne yɛrɛ bɛ maa caman dɔn minnu ye baara sɔrɔ a sira kan donc Jalo o fana ye a nafa belebeleba dɔ ye Jalo a nafa a tɛ se ka fɔ ka ban ka d'a kan ni e bɛ jamana wɛrɛ la sisan ne bɛ yan nɔ e ni ne bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a sanfɛ an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn fɛla dɔn an bɛ ɲɔgɔn ɲɛnafin bɔ ni a ye donc nin bɛɛ lajɛlen ye a nafa belebeleba dɔw ye ala k'an bɛn sababa ma sisan ni nafaw dɔra k'a fɔ fɛn min don a ma dabɔ tiɲɛni yɔrɔ kama a ma labɔ adamaden danbe lakari yɔrɔ o la sisan nin ko in bɛ se ka kunbɛn cogo di jɔn ni jɔn de da kana ka don nin ko in na jamana in kɔnɔna na min b'a to a bɛ se ka kunbɛn waleya jugu minnu bɛ yen o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na Jalo tuma caman ni ko tiɲɛna an bɛ bolo sin ko faamaw n'i kɛra faama ye i bɛ sɔn a bɛɛ ma kɛ bara fara ko n'i kɛra faama ye ka kɛ ɲamasunungun ye mais yali faamaw de bɛ na an denw dilan ka di an ma wa ɲininkali gɛlɛn o kuma bɛɛ k'a lajɛ fɔlɔ k'i ka sokɔnɔna dilan bɛɛ k'i den dilan
tiɲɛ do denmisɛnninw u maîtriser man di u la kɔlɔsi man di k'u ka kɛta dɔn à 100%, mais n'i y'i timinandiya k'i timinandiya ka to ka kuma k'a fɔ papu waligele mami ne y'a mɛn ko sisan nin bɛ kɛ Facebook et réseau ninnu sanfɛ kori i yɛrɛ sen t'a la dɛ n'i b'a la a dabila dɛ ni ɲa dɔ don min k'i sen b'a la i nin tɛ dɛ donc o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka den sensibiliser nka o k'a sɔrɔ fo tin b'i n'i den cɛ kanu b'i n'i den cɛ parce que n'i y'a jateminɛ sisan tin tɛ denw ni mansaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛɛ sabu kɛ réseaux sociaux kelen ye n'i donna du kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ occupélen don i ka téléphone kan i ta fa dɔ da tɛ bila dɔ da la bɛɛ occupélen bɛ donc n'o kɛra aw bɛ mabɔ ɲɔgɔn na de o n'aw mabɔra ɲɔgɔn na tin tɛ se ka na kanu tɛ se ka na aw ka hakilinaw aw tɛ se k'a falen aw tɛ se ka ɲɔgɔn hakilina dɔn cogoya si la donc a fɔlɔ belebeleba o ye den mansaw k'u jija tin ka kɛ u n'u denw ni ɲɔgɔn cɛ u k'u denw kunnafoni u k'u denw kuma ɲɔgɔnya n kalannen don ma kalan bi bɛɛ bɛ réseaux sociaux mankutu mɛnna bi Bamakɔ bɛɛ b'a mɛn minnu bi bila a sanfɛ bɛɛ b'a mɛn ma kalan a bɛ n bolo wala a ti n bolo hakili la an caman bi caman mɛn a kow la donc i mana min mɛn e k'a lajɛ ka baara kɛ ni o y'i ka so kɔnɔ n'i ye baara kɛ ni o y'i ka so kɔnɔ a ka ca Ala fɛ ni Ala ye tulo kunnandi di i den ma hali n'a sen b'a jɛkulu dɔ la a b'i sen bɔ a jɛkulu la Jalo a nafa belebeleba dɔ yɛrɛ ɲinana kan da se o ma ka kan sisan kalan bɛ kɛ a kan nafa wɛrɛ bɛ réseaux sociaux la mun tɛ kulonkɛ ye mun tɛ manamana kan fɔ ye mun tɛ manamana ko kɛ ka da kan n'an bɛ k'an ka diinɛ ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn a sanfɛ hali n'a danno yɛrɛ ma yɔrɔ a dilankun ye mago ɲɛ o bi na diinɛ bɛ ka baara a sanfɛ donc Jalo o ye a nafa belebeleba dɔ ye donc pour que ka se ka a kɛlɛ an b'a daminɛ so kɔnɔ n ye n da don o la mais Jalo n bɛ fɛ k'an banba yɔrɔ min kan bi wallahi diinɛ mɔgɔw k'u kantigɛ da yira bani olu de ye jamana tigiw ye n'i ye ne ɲininka ko bari ni saya kɛra diinɛma de bɛ wele denkuli mana kɛla diinɛma de bɛ wele ni furu bɛ siri diinɛma de bɛ wele ɔ n'i ye furu siri ni saya ni denkuli bɔ société yɛrɛ kɔnɔ dun mun tora bilen foyi ma to bilen donc o b'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔ belebele de bɛ diinɛmɔgɔw la donc réseaux sociaux bɛ ka tiɲɛli mun kɛ bi diinɛmɔgɔw k'a lajɛ ka sigiba kɛ k'i da don a kuma la u ka ultimatum di u ka kangari gɛlɛn gosi yaro tuma min na veille bɛ kɛ denkudiw la n y'o fɔ u ye kangari gɛlɛn gosi mɔgɔ mɔgɔ i mana veille kɛnɛ sigi ka denkudi la alimami titi ka denkudi kɛ a ma dabila wa hali bibi na jeune couple mana den sɔrɔ yɔrɔ veille tikɛ bilen donc alimamuw k'u impliquer diinɛmɔgɔw k'u impliquer i b'a fɔ UMAMA Haut Conseil Islamique AMIP UJIMA kɛrɛnkɛrɛnnenya la makibaga mɔgɔw denmisɛnninw de bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn groupe de leaders religieux ani UNAFEM an balakaw an mamusolaka minnu kɛlen don kulu ye donc u k'a lajɛ u ka assise ba kɛ u ka fara ɲɔgɔn kan u ka kuma u ka hakili jagabɔ kɛ ka kuma dɔ bɔ k'a bin ka taa yira faamaw la an kun ka dɔgɔ Moribo tile la dɔɔni mais Moribo tile la ni société civile kun ye min fɔ ka t'o bila faamaw ka tabali kan o de kun ye wulibali o de kun bɛ appliquer Sénégal filankɔrɔ hali sini sɔgɔma ni société civile ye min fɔ fanga bɛ taama o de sanfɛ donc o faut la société civile ka kɛ maa tilennen maa jɛlenw ye maa laadiriw ye maa danbetigiw ye donc o b'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔba bɛ société civile la journalistes fana Jalo journalistes kan k'i jeniyɔrɔ fin a ko la ka da ka journaliste ni dɔɔnikɛlaw bɛrɛ b'a t'an cɛ an kumakan bɛ taa yɔrɔ jan donc n'anw yɛrɛ y'an impliqué a ka ca Ala fɛ réseaux sociaux in a labaara cogo yɛlɛma bɛ don a la ka taa ɲuman sira kan juguman ninnu an ka se ka u dabila an ka laadalatigiw fana n'an wele ko tradi diɲɛ kɔrɔlen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲamakala de bɛ hɔrɔn bilasira ɲamakala de bɛ jamana ladilan ɲamakala de bɛ kɛlɛ ban o n'a ɲɔgɔnnaw donc an ka laadalatigiw fana u k'u impliqué pour que cogoya min na nin ko in an bɛ se ka jɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma k'a kɛlɛ n'o tɛ a kɛlen bɛ dansago ye bi Mali kɔnɔ bolo bɛ ɲini ka dɛsɛ ka fɛn min kunbɛn o kuma halisa hakili ɲuman Ala k'a di an n'an filɛbagaw an n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma denmisɛnnin minnu bɛ se subahana mansin lɔgɔbɛ cogo la Ala ka hakili ɲuman di u yɛrɛ ma n'o tɛ a ko in a gɛlɛyalen bɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ. mais est-ce que kuma n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ ka nin kɔlɔlɔ ninnu lajɛ e yɛrɛ fɛ mun ye an se nin bɛɛ kɔnɔ. an tɛna fɔ dɔw ko émancipation k'an bɛɛ bɛ ko dɔn dɔw ko démocratie ko bɛɛ jɛ fanga ayiwa ne kɔni yɛrɛ tɛ se ka n bolosi fankelen na mun y'an se nin bɛɛ kɔnɔ mais n bɛ se ka n sinsin min kan k'o de y'an se nin bɛɛ kɔnɔ Jalo ladamubaliya don ladamu de tununna
ladamu tununa an danbew fana bɛ fɛ ka tunu ana ala kana an danbew tunu ana Jalo ne hakilla problème fanba a bɛ nin yɔrɔ in de kofɔ o kuma ni bɛɛ sera k'i den koron denw ka se ka faamuyali kɛ ka mɛnni kɛ a ka ca ala fɛ i yɛrɛ taara ka taa kojugu min kɛ ko min b'i se kaso la ni o de ye viol ye bingani ka dangari maa wɛrɛ ka hadamadenya la i bɛ se k'o photo ta cogo di o filmer k'o bila Facebook sanfɛ i yɛrɛ k'a lajɛ wali kelen bogotigi fale yɛrɛ k'i photo ta wali cɛ jara togo togo ka tila k'o poster o ma min tɛ ka o ntara bɛ fɔ cogo jumɛn na k'o ci o ma i yɛrɛ ka o jateminɛ téléphone dun ye fɛn dɔ ye a kɔnɔ fɛn bɛ passer yɔrɔ caman dɛ surtout téléphone Android ma tuma dɔ i bɛ manamana fɛn ta a la e b'a effacer kɔnɔ k'e y'a effacer nka dogolen bɛ dogo ɲɛ wɛrɛ la e t'o yɔrɔ dɔn mais maa wɛrɛ bɛ se ka o ye donc n'an y'o dama dama jateminɛ an b'an ka kɛtaw n'an ka fɔtaw an b'u jateminɛ an ka téléphone na sango tɛ ka taa se réseaux sociaux ma. dɔɔni ye wele kan bila ka taa se maa minnu ma i n'a fɔ an ka silamɛya tɔnbaw denmisɛnninw ka jɛkulu n'o ye ijima ye groupement imama haut conseil hakilila k'a fɔ tuma dɔw la karamɔgɔw yɛrɛ u tɛ ɲini ka siran ka kuma wa sabula ni karamɔgɔw bɔra ka kangari da denmisɛnnin kelenw de bɛ tila ka yɛlɛ réseau sanfɛ karamɔgɔw nɛni la hakilila o tɛ ka karamɔgɔw da sumaya a kow fɛ wa. a ti kunbɔ n'a mɛnna sen n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye o ka da ka bi denmisɛnnin jugu ale de ye sini maakɔrɔba jugu ye o donc n'an ma kɔ ka den ninnu dilan minnu bɛ ka nin baara in kɛ olu fana mana kɛ maakɔrɔba olu bɛna den minnu bange olu fana bɛna mun fana kɛ tuguni de donc n'an y'o jateminɛ an ka leader religieux u man ka siran i kumana bi wo i bɛ nɛni i ma kuma bi wo Jalo i bɛ nɛni hali ne min filɛ ka nin émission in kɛ ni ala man hijabu bɛ sɔn ka n yɛrɛ fana nɛni b'a ɲini ala ka hijabu dan kan ka da kan minnu bɛ réseau in utiliser i b'a fɔ ko zɛmɛ t'u kunkolo kɔnɔ parce que zɛmɛ bɛ mɔgɔ min kunkolo kɔnɔ i kunkolo bɛ baara kɛ Jalo ko bɛ ko la i t'a kɛ cogoya si la o kuma halisa hakili ɲuman ni faamuyali ko ɲuman ala ka di denmisɛnninw ma donc leader religieux u kana timinangoya ne kɔni b'a ɲini u fɛ Jalo u ka assise belebele de kɛ nin ko la n'o tɛ n'i donna a kɔnɔ i b'a sɔrɔ don o don bɛ k'u nɛni tiɲɛ don don o don i b'a sɔrɔ bɛ ka diinɛ mɔgɔ dɔ nɛni mais mɔgɔ min n'i ye diinɛ mɔgɔ nɛni i ma diinɛ mɔgɔ nɛni a bɛ komi i ye dangari ala ka diinɛ la ala k'an kisi ka da ka diinɛ mɔgɔ hali n'a bɛ nkalon kan ala ye diinɛ birifini min biri a kan i kan k'a bonya ni o ye o mais munna sisan denmisɛnninw bannen don o bɛɛ de ma ne yɛrɛ t'a dɔn nin san laban in na nin kɛra sangawuli façon min ye n'o tɛ bi ma réseaux sociaux bila diɲɛ kɔnɔ bi ma bila diɲɛ kɔnɔ mais k'a daminɛ 2016 17 18 in daminɛ in de la a ko kɛlen don bere bila a kɛlen bɛ mɔgɔ dɔgɔya yɔrɔ ye bon nin y'a internet tɛ anw fɛ yan fu n'i taara pays développé la Jalo i bɛ don bisi kɔnɔ internet b'a kɔnɔ fu i b'i connecté fu i bɛ don métro kɔnɔ a b'a la fu i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i mana kɛ fan o fan i bɛ carré kɔnɔ internet bɛ yɔrɔ bɛɛ bon nin y'a ye Mali ma connexion wifi gratuit bila fɔlɔ n'o bilala don min na dun a fu tɛna wo sɔgɔ an ka sow la an bɛ min k'an ka soju la k'a filmer k'a bila o kuma hakili ɲuman ala k'a d'a ma. an danbe bi alhamdulilayi a filɛbagaw ka ca an balimamuso dɔw bɛ fo Canada u b'an wele k'a fɔ an ye ko jɛmukan in k'a ka d'u ye kosɛbɛ sabula ko ni an b'a kumaw la olu hakili bɛ jigin ba Maliba la olu yɛrɛ k'u lamɔna cogoya min na mais welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma o puis fana kunba an balakaw sen balako ye an balakaw de y'a majorité ye ko in mana ta cogo o cogo ka na i bɛ taa sɔrɔ a fanba ye an balakaw jumɛn i ka wele kɛrɛnkɛrɛn kɛ olu fana ye min b'a to Mali bɛ se ka jɔ an ka tɛmɛ ka taa ɲɛfɛ Ayisa. Alhamdulilayi rabil alamin Jalo n'i ko ko an balakaw don an bɛ sɔn kɛ parce que n'i ko ko du i ko muso n'i ko jamana i ko muso n'i ko sigida i ko muso mais tuma dɔ la ka téléphone da gɛlɛn ninnu san ka di denw ma a se tɛ musolakaw ye a se bɛ faw de ye généralement donc an bɛ se k'a fɔ faw ni baw an bɛɛ ka an jija an bɛɛ ka an cɛsiri mais denw ni baw bɛ min kɛ ɲɔgɔn kan tiɲɛ don u ni faw t'o kɛ ɲɔgɔn kan o kuma halisa an balakaw an k'an jija an k'an timinanja an ka kuma denw fɛ cɛman fara musoman kan an ka kuma fɛ ni bɛɛ ye pression k'i ka so k'a fɔ i den ma réseaux sociaux ko in dabila manamana dabila a ka ca ala fɛ denmisɛnninw yɛrɛ bɛ faamuyali kɛ bɛɛ bɛ bɔ a la dɔɔni an k'an timinanja bɛɛ k'a to k'a dɔnkili da i den tulo kɔrɔ o ye welekan dɔ ye an balima minnu bɛ kɔ kan Jalo an bɛ foli di u ma caman bɛ ne yɛrɛ wele
caman bɛ n wele kosɛbɛ yɛrɛ de ko k'u ye émission lajɛ k'u ye nafa sɔrɔ a la u yɛrɛ bɛ kaba ko ja k'an ka dugu tiɲɛlen don et puis tuma dɔw la an ka mɔgɔw bɛ fɛn dɔ bila réseaux sociaux sanfɛ mais kɔkan mɔgɔw b'a ci an ma ka sɔrɔ anw yɛrɛ m'a sɔrɔ fɔlɔ hali o don kɔkan mɔgɔ dɔ ye de photo dɔ ci ne ma a b'a kɔnɔ halisa cɛ jeninen tobilen mɔda golo bɛɛ bɔlen don a la bura k'u ye dɔ jeni ya u y'a photo ta u y'a ci ale ma a tigi y'a ci ne ma ne ko ne tɛ nin kalama ne ma nin mɛn yɛrɛ donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ réseaux sociaux yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye i n'a fɔ an bɛ k'a yira diɲɛ maa la ko an ye criminels de ye an ye dantɛmɛmɔgɔw de ye an ye maafagalaw de ye an ka kojugu kɛ an k'a dabila kojugu lajɛ an k'a dabila kojugu lakali an ka a dabila o tuma an balima minnu bɛ kɔ ka jalo n'u b'an lajɛ n'u b'an wele an b'u fɔ an b'u tanu an b'u koɲuman dɔn mais minnu bɛ Mali kɔnɔ yan halisa an b'a ɲini aw fɛ aw kana aw sigi ten ka émission lamɛn k'a fɔ ko émission jara e k'i hakili munumunu ka baara kɛ ni émission ye n kan ka mun kɛ n kan ka mun de kɛ walasa ka émission in fana dɛmɛ pour que nin kojugu ninnu bɛ se ka basi cogo min na ka bɔ jamana kɔnɔ n'o kɛra i fana i ka birikiden kelen i y'a jɔ jamana jɔ la i y'a jɔ ladamu na i y'a jɔ basigi la donc ne hakili la Jalo o fana ye welekan dɔ ye bɛ min lase maliyɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. mais an bɛ ala deli ala k'i mɛn ɲɛfɔli la k'i mɛn ayiwa bilasirali la yarabi sijan ni kɛnɛya ala ka di ani i ma yarabi o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnya la aw minnu kun sɔgɔbɛ an n'a nin waati in kɔnɔ Serifila Jabaranin sanfɛ an danbe kɛnɛ kɔnɔ an y'a fɔ aw ye kuma daminɛ la dɔgɔkunjan tɛmɛnen an tun bɛ ka kuma min kan réseaux sociaux fo n'o ye subahanallahi mansin ye a kuma kuncɛ kumaw de tun bɛ yen bi ani an balimamuso fɛ n'o ye Kunba Tangara ye hakili la a y'a fɛ la ko bɛɛ a bɛ min dɔn a y'a fɔ o ye ale fana ka hakɛ n'a se ko bɛɛ lajɛlen ye a tɔ ye a bana bɛ minnu na a n'a bana bɛ yɔrɔ minnu na bɛɛ ka se ka furakɛ ka kɛnɛya min b'a to ba Maliba jamana min ni a tun bɛ tanu ni danbe ye ni hɔrɔnya ye ni silamɛya ye o min tiɲɛna a bɛ se ka segin ka na cogoya min na o la k'aw fo ka waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira n na wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.